Hey, chaque fois avec vous. Ance. Ba ance. Baasi tɛ. Baasi foyi tɛ yen. Ne mago bɛ nin sotigi de la. Ne yɛrɛ de ye sotigi. E de ye sotigi ye. Ok, baasi tɛ. Ala kana kɛ baasi. O don na ne maminɛmuso de nana nin du kɔnɔ yan ko sotigi ko k'a mago b'a la. N bɛ fɛ k'a dɔn ko min tɛmɛra i ni maminɛmuso cɛ min bɔra a la n bɛ fɛ k'a ɲɛfɔ. N bɛ fɛ i ka kuma n fɛ kuma n ye. Ne fa. Fɛn min tɛmɛna i maminɛmuso ni ne ni ɲɔgɔn cɛ. Sariya tɛ sɔn ne k'a gundo bɔrɔtɔ. Hɔrɔnya tɛ sɔn fɛn min tɛmɛna ne ni muso ni ɲɔgɔn cɛ ne k'a kuma fɔ e ɲɛna kuma tɛ mɔgɔ wɛrɛ ma. A tɛ na bɔ ne yɔrɔ. O ye mun manamanakan ye? I bɛ n maminɛmuso wele ka donna i ka so kɔnɔ ka kuma kuntanw fɔ a ɲɛna ka fɛn kuntanw k'a la k'i k'o ɲɛfɔ a ɲɛna k'o tɛ se k'o fɔ. Min tɛmɛra i ni ne maminɛmuso cɛ dɛ, ne maminɛmuso ne de maminɛmuso don n bɛ fɛ k'a dɔn nin. Ne fa ne de ko i ma n ko ne t'a ɲɛfɔ i ɲɛna i ka t'i maminɛmuso de ɲininka. N'i bɛ fɛ n na ko kana taa yɔrɔ jan na n bɛ fɛ i ka kuma ne expliquer n mana ko wɛrɛ kama dɛ n nana dɔrɔn ka ko nin ɲɛdɔn min tɛmɛra aw ni ɲɔgɔn cɛ i k'a fɔ n na n mago b'o dɔrɔn de la. Ne fa ne de ko i ma n ko ne t'a ɲɛfɔ i ɲɛna i ka t'i maminɛmuso de ɲininka. Hey. Walima i bɛna ne bugɔ de ya? Hey. N bugɔ sa. Hey. N'i tɛ fɛ ko ka tɛmɛ ani ɲɔgɔn cɛ kuma nin ɲɛfɔ i la sisan. Ne kɔli bila fɔlɔ. O tuma jagoya don ne ka kuma ɲɛfɔ e. Jagoya de don kɛ. I bɛ don ni maminɛmuso i ka so kɔnɔ ka manamana ko ni manamanakan fɔ i na k'i t'o ɲɛfɔ i na. N t'a ɲɛfɔ. I b'a ɲɛfɔ. I b'a ɲɛfɔ. Hey. Manamana ko man nin ye i y'a mɛn wa? Ni muso kelen bɛ ka fa wuli e la a kelen tɛ ka fa wuli ne la. Munna i tɛ muso furu? Munna i tɛ muso ɲininka? Munna i bɛ don ni muso i ka so kɔnɔ? Ne y'a jagoya ka don ne yan a ma n'a yɛrɛ de yan. Ni ne ye muso i ka so kɔnɔ tuguni n'i ye muso i ka so kɔnɔ i bɛ n ye i b'a fɔ tile impoli n ka muso y'i sɔrɔ i ka so kɔnɔ tuguni. Hali sini n'a nana n b'a kunbɛ ka ɲɛ. Tile di yan ka da ye. Fatou, yanni ka dayɛlɛ i tɛ fɛɛrɛ kɛ yɔrɔ la ka yɔrɔ nettoyer. Mun ne y'a f'i ɲɛna mun ne bara ɲɔgɔn kan ka na bɔ ne ye? Ne yɛrɛ hakili la n ye nali bɛna kɛ lafiya ye. Yɔrɔ kɛcogo dɛ. Bɛrɛ o yɛrɛ ni yɔrɔ sugu ye ko mɔgɔ kan ka entretien ko la. Ne bolo k'e ko k'an kan ka yɛlɛma kɛ. An bɛna yɛlɛma yɔrɔ kura la est ce que c'est la peine an k'a fɔ k'an bɛ nin yɔrɔ fana nettoyer bilen wa? Ou bien e bɛ ka yɔrɔ kura ko kuma min fɔ o tɛ tiɲɛ ye dɛ wa? Fatou, danabaliya de don wa? Ok, a ka ɲi. Walahi a ka ɲi. Nkalontigɛ maloya bɛ ne la. Depuis e ne ye ɲɔgɔn dɔn fo ka n'a bila. Ne ye fɛn jumɛn fɔ ko ne m'o kɛ? Han? Ne de m'a f'i ye k'an bɛ yɛlɛma. Ne de m'a f'i ye wa Fatou? Ne bɛ se k'o nkalon tigɛ cogo di? Aw musow filɛ ni mɔgɔ ye kuma fɔ a ɲɛna san ta san mugan o de bɛ to a mémoire la. N'i taalen tɛ yɔrɔ ko in na sini bɛɛ ne b'i tigɛ sama ka taa yɔrɔ yiri la.
Ere ba do e ka di ne b'i fɛ kojugu e nalen ne ka ɲɛnamaya kɔnɔ a ye yɛlɛma ba de don ne ka ko la a t'i n'a fɔ ne dalen t'i la wa. Bɛrɛ a ka ɲi ni dɔnniyabaliya de tun bɛ kɛ ne tun tɛ siri to yen ka na e fɛ yan. Ture, o tun bɛ donna sigɛrɛti min na. Ayi, ma dɔn sigɛrɛti min na dɛ. Jeanne ci ka taa sigɛrɛti san a bɛ kari nun na yan fɛ. Ne b'a sɛbɛnnen sigɛrɛti kan ko le tabac nuit gravement à la santé. O tuma mɔgɔ minnu b'a min u t'o sɛbɛnnenya kan walima a t'u banna de. Hali n'a sɔrɔ a sɛbɛnnen na ko le tabac nuit gravement à la santé. Nka a b'a min bɔ o kɔnɔ ko le tabac est bien pour la santé. Okade kora kadina famani komi ko an yuti ga madam na sigdala na o do ni fenno yi o ma jani na lo ni fi mune ne ka madam mune ke o do 17h wati nteme to ka tanga china nteme ya madam njoro njoro après 19h wati ni segna ka muso yoro kelina u jolum ne kuson na la ko chon manager ni muso ne ka alima o sebe korobe hakitu mogo yere ka fona sigdala ko chene la fuluge ka teme na ka muso furusa korona muso furusa o kora fe be muso ni furu ni ma wuli ki jo ngo mane ko mun de akai e itake atotura ne tai ne ba do ne ka min ke e ka ta ini che ini baraji ne ba do ne ka min ke e nana mun ne fɛ yan nɔ ne ye mun ne fɔ e ɲɛna ne ko min nana mun ɲini n ka so ne ko ne ye mun de fɔ e ɲɛna e bɛ fara ne muso la e tɛ fara la i tɛ fara la e bɛ fara ne muso la ne y'a jagoya de ya e bɛ fara ne muso la e tɛ fara la ne fa sabali ala ni e yɛrɛ ka jate minɛ siri mun de kɛra ne y'a jagoya de ya o mais mun de kɛra siri da in dabila n'a fɔ a ko furumuso a b'o k'a jɛna ɲɔgɔn ye i furumuso tɛ ale de bɛ taa a fɔra ye ko u y'u ye maki la ne furumuso siri a dabila i jo foyi de t'a la a furumuso tɛ sa mɔgɔ bɛ ka tɛmɛ siri la ka mɔgɔ ɲini sabali sa i bɛ k'o de fɔ ko ne furumuso tɛ sabali sa mɔgɔ bɛ ka n'a sumali min ma kalama bɛ ne kun kuma mɛn sa n'i ma ne muso to walayi ne b'i faga n t'a to yen ne y'a jagoya ka na de a ye ya mɔgɔ ka kuma mɛn sa hali sini nana m'a kɛ i ka ni jɛ mɔgɔ bɛ ka kuma fɛ siri mɔgɔ lamɛn i b'o kuma de fɔ cɛ patron cɛ n'a fɔra i ka sabali i sabali b'o kuma de fɔ ou bien i b'a mun laman kɔ de kuma bɛ ka fiyɛ mɔgɔw lamɛn ne den ta e fɛ sa n'i ma ne muso to ne b'i faga cɛbakɔrɔlanko don i bɛ ka a siri a ye sabali sa cɛ siri jo tɛ nin na dɛ den mun ye tan tɔ siri ni ye mɔgɔ de sa cɛ tɛ mɔgɔw lamɛn de a siri tɛ mɔgɔw lamɛn a Amɛdɛ k'i tɛ ko ko dɔn i sen b'o la i y'a mɛn i y'a kuma faamuya siri k'an sen bɔ a la cogo di a m'a fɔ k'i b'a maminɛmuso de nɔfɛ a a muso tɛ sa n ka muso tɛ mais n m'a yir'e la k'a fɔ k'a muso tɛ a m'a f'e k'a maminɛmuso don wa cɛ Amɛdi sabali sa ne ni muso ma kuma wa n k'o don ne ni muso kumara muso de kuma cɛ bɛ fɔ ne ɲɛna muso ko k'a ma woro foyi b'ale nɔfɛ fɔlɔ ne kɔni bɛ cɛ bɛ ka ne dala ɲini kuma bɛɛ siri nin ko in bɛ cogo min na hali n'o y'a sɔrɔ muso de y'a fɔ e k'a ka woro t'a kun kɔrɔ i kan ka nin ko ɲɛɲini ji ɲɛma jɔlen na he Amɛdi n t'a ɲɛɲini ji ɲɛma jɔlen foyi la muso in ne b'a ta walima e bolo ne n'a man kan di a ma fɔ i n'a man kan mɛ kow ɲɛɲini kɛ cɛ bɛ se ka fɔ cogo di k'a maminɛmuso don k'a sɔrɔ fɛn t'u ni ɲɔgɔn cɛ i yɛrɛ ye cɛ de i b'a ko dɔ kɔnɔ n'a ɲɔgɔn kɛr'i la a tɛ bɛn i ma he i sen bɔ a la i tɛ ko ko ɲɛna i sen b'o la siri i b'a dɔn i ka problème ye nin ye i tɛ mɔgɔ ta mɛn yɔrɔ
Bashite. Ni an san joli an bɛ ɲɔgɔn kan. Ma deli k'i lasigi k'a fɔ ko n bɛ kuma n'i ye fɔlɔ. N tɔɔrɔ la fo ka taa fɔ ko n tɔɔrɔ la. I n'i terimuso i bɛ kuma a fɛ i bɛ musoya taabolow fɔ a ye. I b'a bilasira k'a k'i tila a ka furu kɔnɔna la. N'a fɔra ko ne jigi bɛ e terimuso kan ne maminɛmuso de don. Ale ka bɔ so bi ka yana sɔrɔ ne sababu de don. Mais ale tilennen tɛ ne ye. A bɛ kamenenw tigɛ hali a t'a dogo n na. O bɛ se ka kɛ cogo di? Ousmane de, i bɔ an da la sa. I bɔ an da la yɛrɛ de. Ne tɛna jo minɛ ka d'i ma ko la, i jo tɛ ko min na koyi. O fana ye mun kuma sugu ye? Ni muso ka di e b'a dɔn i kan ka min kɛ. E b'o dɔn. I kan ka woro de bɔ a nɔfɛ. K'a hɔrɔnya, k'a danbetigiya. O bɛ kɛ sababu ye kɛ e Ousmane yɛrɛ bɛ hɔrɔnya ka tila k'i danbetigiya. Nka e ma woro bɔ muso nɔfɛ k'a fɔ k'i b'i ni sigi o muso ni ka kɛlɛ. Muso jumɛn bɛ sɔn o ma? Min ka di ne terimuso ye kɛ, a b'o de kɛ. N'i sera ka woro bɔ a nɔfɛ don min na, a b'i sagoya la. E bɛ fɛ k'a fɔ ko ne de tɛ hɔrɔn ye? E bɛ fɛ k'a fɔ ko ne de tɛ hɔrɔn ye? Jaja Alima bɛ fɛn o fɛn kɛ e n'a bɛɛ makan de don. Walahi ne tigɛr'e la bi. Ne tigɛr'e la puu ka daji to i kun na. A ye musoya danbe tiɲɛ. Walahi bilahi a ye musoya fili kɔ. Wuli ka bɔ n fɛ yen. Ne fɛ n'e de bɛ ne muso bilasira ka sira dumanw don a kɔrɔ. Jaja e de bɛ ne muso bilasira k'a bila kamelentigiw la. Ne ye ladilikan de koyi. Ne kɔni nana fili. Walahi ni ne y'i sen muso nɔfɛ tuguni fo k'i sa. N'i sen a nɔfɛ tuguni. Bulukɔ. Jean, kɔrɔya ni dɔgɔya cɛla ye si de. Nka hakili ka kɔrɔ ni si ye. I mana kɛ kɔrɔ ye, I k'i jija I ka kɛ bilasiralikɛbaga ye. I kana kɛ tiɲɛnikɛbaga ye. Maman dun b'a fɛ ka mun de fɔ sisan? I dɔgɔnin y'a mun ye. I kana na tigatigɛ yɛrɛ fɛ ka fɛn san ka di ma. Barisa I bɛ tɔn na. Tɔn min tɔgɔ ye les tabacs nuisent gravement à la santé. Jean, I dɔgɔnin y'anw mun ye. An tɛna kɛ sababu ye ka tiga yɛrɛ fɛ ka fɛn ɲini ka na d'i ma. Jean, fɔlɔ de anw denmisɛnninw kun bɛ siran su ye. Nka bi, su bɛ yala la anw ɲɛkɔrɔ fan bɛɛ fɛ. Ko bɛ cogo di? Ahmed, ça va? Ça va. Mais Ala ta. Marché dun, a ka dɔgɔ ka fisa. Dɔɔni. Alhamdulillah, o ɲɛna. Ahmed, I bɛ hakɛ to, ne bɔra ka kuma minnu f'i ma, hali a ma mɛn. N dusu dɔ kun ye n kɛɲɛ. Siri, ne b'e faamu I ka kɛwalew la, nka e de tɛ sɔn ka ne faamu. Ne yafara. O diyara n ye. Pour que k'a yir'i la k'a fɔ ko n y'i ka kuma in n y'a minɛ ba la. Ni denni yɛrɛ kumara. N y'a sɛgɛsɛgɛ. N ye kuma bɛɛ ɲɛfɔ a yɛrɛ ɲɛna. A ko ne ma k'a furulen tɛ. Ko wa mɔgɔ ka woro t'a kunkɔrɔ. Cɛ min b'a nɔfɛ nin ye k'a n'ale kun bɛ ɲɔgɔn fɛ de nka k'u y'a dabila. E yɛrɛ b'a dɔn a ma ne ka don ko la an tɛ ko min ɲɛdɔn. A kɔni ka di ne ye ka n ka woro b'a nɔfɛ k'a kɛ muso ye. Siri, basi foyi t'a la, n y'a faamuya. Nka ne de tɛna n da don a ko la n'a ɲɛnabɔra waati min n'i y'a dɔn ko sɛbɛ don n bɛ sɔrɔ ka don a la. N'i y'o faamu o bɛ diya n ye. Ne ka kuma faamuya basi t'a la. I fɛnɛ bɛn'a ye I bɛn'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ bɛ sɛbɛn la.